Ka dunan kɛ dugulen foyi to kɛ ni kunnafoni sanuman tɛ an balima IATV bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila aw ka bidon kibaru kɔnɔ. Ami an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaruw ye kunun tɛnɛ février kalo tile 26 san 2024 tile saba hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigira Bamakɔ CICB kɔnɔ min bɛ ka tali kɛ sigikafɔ ka malidenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ ani keleya bɛ se ka nati jamana kɔnɔ cogoya min na hakilina jiginna marabolo 19 ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ in kan wa ɲɛmaaya talen bɛ ka di Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ma. Alisa ametoni jamana kono kiberaw ye Kulikoro Seko ani Donko nasira fɛ ɲɔgɔn kumɛnba min bɛ kɛ Samusa ni a bɛ wele festival Aɲa o tako duruna ɲɛnajɛw baaraw daminɛna bi tarata février kalo tile 27 san 2024 ɲinata bɛ ka tali kɛ fɛn min kan o de ye bɛɛ ani koto ɲɔgɔn ta la a yirala k'a fɔ ni ɲɛnajɛw bɛ to senna fɔ ka se marsi kalo tile 3 nata ma. An bɛ taa ni jamana kɔ kanko kiberaw ye Guinée Conakry ka kɛ ni baarabila kuntala jan ye Guinée baarakɛlaw ka lafasali tɔn fɛ kunun tɛnɛ février kalo tile 26 san 2024 Guinée baarakɛlaw ka lafasali tɔn ye baarabila kuntala jan daminɛ min laɲini ye ka o tɔɲɔgɔn kɛ Seku Jamali bila ani ka kunnafoni di siraw labila fɔ ka taa se balo sɔngɔ jiginni ma a yirala k'a fɔ o wulikajɔw senfɛ maa 2 de ni tora a la. Ami an ka bidon kibaru kuncɛ ni Allemagne jamana kɔnɔna ye ka kɛ ni Faransi jamana kuntigi ka lase kunu min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ u bɛna sɔrdasiw bila ka taa Ukraine jamana kan kɛlɛ la doni a nataw la bi tarata février kalo tile 27 san 2024 Allemagne ministre ɲɛma Olaf Scholz ye Emmanuel Macron ka o kumakanw sɔsɔ ale y'a yira k'a fɔ OTAN jamana ani Union européenne ka jamana sɔrdasiw tɛna taa Ukraine jamana kan kɛlɛ la. Ni kibaru damadama ninnu de bɛ dansigi an ka bidon kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadalu la ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.